kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di. Dongbaro labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ a bɛna lase a balimakɛ Seyidu Sila maraka faama fɛ bi donya in na alamisa janvier kalo tile 24 san 2019 Ibrahim Lam misirakaw ka fimani kale to suya kɔlɛ la. Kunnafoni bakurubaw filɛ. UNESCO ani Institut de la Francophonie n'a ɲɛsin bɛ kalanko o lahalayaw ma ani kanw ka taabolow baaraɲɔgɔnya ani gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ u bɛna kalanbolo kɛnɛ sigikanw ka lahalaya kan mun bɛna kɛ janvier kalo tile 22 de ka kuncɛ tile 24 na. Cakɛyɔrɔ min bɛ n'an ko a ma ko Barik n'ale ni Arand Gol u farala ɲɔgɔn kan o ɲɛma Mark Briston taratadonya tɛmɛlen ani dongbaro ɲininaw u ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛra sanubɔyɔrɔ la n'u ko ma Lulu. Zimbabwe kiri tigilamaw u y'a ŋaniya kunungo k'a fɔ ko sɔnnadon jɛkulu ɲɛmaa min tun bɛ n'ale yera wulikajɔw olu la Zimbabwe jamana kɔnɔna na taamaw sen fɛ ko a na to bolokɔnɔmaya la. Dongbaro la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisa daani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. An bɔra ko de fɔ sisan UNESCO ani Institut de la Francophonie mun ɲɛsin bɛ kalanko o lahalayaw ma ani kanw ka lahalayaw baaraɲɔgɔnya ani gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ u bɛna kalanbolo kɛnɛ sigi janvier kalo tile 22 de ka kuncɛ tile 24 na a bɛna tali kɛ kanw ka lahalaya kanw doni bala kalanbolo bɛ se ka kɛ ni kanw ye cogo min na yaasa u ka kɛ farafin jamanaw olu nafalan ye. Nin kɛnɛ kan Amadu Koyita n'ale ministre mun ɲɛsin bɛ funangɛnu baarako ani jamanadenya kanu o sinsinli ma ale ko nin kɔni ye fɛɛrɛ de ye yaasa an ka kanw bɛ se ka don ba la cogo min na an ka kanw u bɛ se ka kɛ sababu ye funangɛnu ka kalanbolo faamu joona kalan waati a kɛli u ka i ka dɔn k'a fɔ todunkan na. Cakɛyɔrɔ min bɛ n'an ko ma ko Barik n'ale ɲɛsin bɛ sanuko o lahalaya ma ale ni baarayɔrɔ dɔ farala ɲɔgɔn kan n'u ko ma ko Arand Gold Resources o ɲɛma Mark Briston ani dongbaro ɲininaw ye ɲɔgɔn ye a kɛra taratadonya tɛmɛlen sanubɔyɔrɔ la n'u ko ma Lulu. Laɲini tun ye min ye o de ye fɛn min ka dɔn k'a fɔ baarabolo minnu kan ka kɛ sanubɔyɔrɔ in u ka lahalayaw la ka ɲɛfɔli kɛ o la maaw ye. Lulu Gunkoto a ye baarabolo minnu kɛ kalo 3 tɛmɛlen na u ye ɲɛfɔli kɛ olu lahalayaw la k'a jira k'a fɔ sanu bɔtaw n'u b'a fɔ ma ko 11 ko kɔni taara fɔ 600 ani 90 baɲango la. Kɛmɛ sarada la 4 baɲango o farala sɔrɔbolow kan san 2018 o ɲɛkɔrɔla na. PDG Barik ale tɔgɔ la a ko Arand Gold ale bɛna wele don nataw la Barik k'a sababu kɛ Barik ani Arand Gold u farala ɲɔgɔn kan janvier kalo tile fɔlɔ ka taa a na dabɔ o waatiw la. Fanga min bɛ kotigiya la kɔnɔwarikaw fɛ yan bɛ donni min na iko bi u ka cɛbɔ ka sebaya sɔrɔli u ka kalata la n'o bɛ nagakɔrɔ kalata ko fɔ n'u ko ma élection municipale Grand Bassam ale kɔnɔna na ko a sɛbɛntiyara kunungo Cour suprême fɛ kɔnɔwari tɔgɔ la hali n'o y'a sɔrɔ kalata yɔrɔ dɔw olu dakolon cira maa dɔw fɛ. Zimbabwe kiriso o ye yamaruya kɛ kunungo k'a fɔ ko maa min bɛ yen n'ale kɛra ɲɛminɛ ye wulikajɔw olu siratigɛ fɛ taama ka dusumakasaya k'a dankɛnɛmaya jamanadenw olu ka wulikajɔ o siratigɛ fɛ k'a fɔ ko n'u ka taamaw kɛ k'a sababu kɛ maamɔgɔɲafɛnw olu sɔngɔ yɛlɛni ye u ka jamana kɔnɔna na k'ale na to tigɛkɔnɔmaya la. O de ye Jafe Moyo ye. Jafe Moyo ale de ye congrès zimbabwéen des syndicats ale y'o ɲɛminɛ ye ZCTU. Tigɛ kun taara ka ntɛnɛndonya tɛmɛlen Harare ale kɔnɔna na a jirala k'a fɔ k'a ye maaw su ka taa balawu ma ani fɛnw darakili nka a yɛrɛ ko k'ale ma jɛ ni o jalaki ninnu ye a ka sɔnnadonba o y'o kuma fɔ n'o ye Alex ye. Kunungo a ka sɔnnadonjɛkulu ma olu ye laɲini kɛ u ka tribunal fɛ ko bolo ka bɔ a kan nka olu ma i ka dɔn k'a fɔ jaabi ɲuman di u ko a na to tigɛkɔnɔmaya la. U ka wulikajɔ Zimbabwe kɔnɔna na a kɛra sababu ye maa 12 olu bɔnɛna u ni na maa 78 olu joginna marifakisɛ fɛ. Adamadenya hakɛ tangali cakɛyɔrɔw kɛnyɛrɛye sira fɛ n'o ye ONG ye olu y'o kuma sɛbɛntiya maa 600 ko olu kɛra tigɛkɔnɔmaa ye a wulikajɔ ninnu senfɛ.
nin bɛ dan sigi bi laseliw la min labɛnna fasɛrɛjɛkulu maaw fɛ k'a lase balimakɛ Seyidu Sila maraka fama fɛ. Ibrahim Lam k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala man ka jɔnya jɔ an na an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini arajoso kelen ka kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma arajo bɛnkan 97.1 fiɲɛ suru dɔgɔkun kunnafoni labanw a b'olu kofɔ an n'olu lase aw ma. Maraka fama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizum.net ye.